Balima Al-Nakma, très urgent. Balima billet dimanche 17 août 2025. Balima Général Yamsa Kamara, Assimi Goïta Keleme Kode, qui est ministre de la Défense, pratiquement. Sado ministre de la Défense, mais Mourembe ka ministre de la Défense, Barakabi, ouye, Général Yamsa Kamara di. Malien, Kodobe Dougola meno secret phobie. Si Sangani, Malien, yara anyabala follow. Anga surasu kumbe tat bambanchi wale yoro nyinindi. Anga surasu de kumbe marfata ku yoro nyini. Ali yada gali amadu kufaka moko alu tangu nseka farangonga. Mais bi Mali chaîne de commandement yoro mais bi sur le terrain. A défaut be Koulouba di moune nanana problème ye malien. Et ou keleme ka fin de créer Koulouba. Conseil supérieur de la défense obéit déjà au cas bara et mouni et défense mogo be armée kono obo sigi obo aklinata odi obo contrandi ke Assimi Goïta a d'abord odi kama parce que par exemple c'est que civil do une affaire militaire conseil supérieur de la défense au début Assimi Goïta yo de gelema 600 ko o tableau courant mboy ko tableau yelema ko tableau nani tableau courant wera yetuguni o tableau courant e jumengi et conseil supérieur mogomba piloté bi oye général Yamsa Kamara di normalement bara kundabora mun kama ou be farango ni sadio nunu be farango nga ni komunu karabe contrandi kasimi mais 600 Assimi Goïta est ministre ça dit na fo ou kume mun ke shogel la quoi et ministre me ite ki ga barake. Donc Sadio Kamara 600 ni nomination me ke armée la bi Yamsa Kamara de bake Sadio Kamara take ayo kuma ina mede à 90% je dis bien ni nomination nga ke 90% peut-être Sadio Kamara be 5% de soro mais à 95% Yamsa Kamara ni Assimi Goïta ou de be isigi Koulouba ka be décider Sadio Teba do era kalama opération militaire do be ke Sadio Teba kalama en tant que ministre de la défense. Et puis encore, au Keleme Kamoundeke, où le conseil supérieur de la magistrature créé, a piloté le Yamsa Kamara di. Ou ka région militaire mounou Keleme ka créé. Ayo comment il a mis. Pour l'homme armé konabi, on te fait qu'à Europe mais bi mena secret foyana bi. Amaye mogo chama arrestation chama kera. Mogo chama mine choko tikilingi. Do minena parce que ou te fait qu'à batuluye. Do fana minena ni koyi mbeka secret mu foyana bi. Yaro Sadio Kamara be kanaka bo irisila. Ou ye réunion secret do fana ketuguni. Kube fait qu'à Sadio Kamara mine mo ma be ala. Mbo fana foy bekoya. Ma fo mari surasi munu be forona beka kuma iname. Na ya me dongo do kuye ubasi ubeka kodo fana créer ubeka kodo la be Sadio Kamara. Soni meke na ma kolosi soni meke abe Assimi ka fido monu bode ka Sadio Kamara burujal damene. Yaro ne de folo ka o mangube na abasi buruja. Ne de ma fana ngube na galoti ke na ndora abasi la wa ube ku préparer Sadio Kamara fana kama aya usiki dron. Voilà, ne ken me boka fanyena. Peut-être ube saran parce que ou ramate ka beala. Sadio Kamara ka kola. Yaro Sadio tara irisila. Normalement Sadio kanga na bidi. Sadio bena volume ne ba don. Sadio Kamara kanga si RM na ne ba don. Mais même makou. Absira ke changement me do kola. Mais ne ga calcul la donner mene bolo doyi. C'est ça. Et où est conseil supérieur de la défense ou de Kerele Koulouba. Assimi Goïta ou de Kessan. C'est ordre fait beke. Ne soit sous kangata bamachi wale mogo bunte. Ordre bela jelen kanga bo état-major de là. Depuis alaka Mali armée créée. Ni ordre be di avec bo état-major de là. Mais fait malien beka kuma iname. Meka kuma mfo akana dans la Canada. Aou yere ka ta recherche ke aou chama somogo yo surasi nyamogo yi aeta recherche ke aou kana dane de la Canada ay gini ngaluka ko sego be ka kuma fo tiendo awanye video mfana kaka video mfana gardi wallahi malleon ne be ka kuma ka éveil de conscience de ke imani kuma na drobe banane ngala blaka bo ani mukola ngulu ki dénigrer fa pour que moko kana bokku kalama ne be éveil de conscience de la drome kelete dinema bo sisa ouye conseil supérieur me créé les régions militaires au commandement aux chaînes de commandement nous Assimi Goïta Yamsa Kamara de Bolou ben nommé Sam
Sadio to le nommer. A nomination de que Sadio te boit kalama. Pour que Sadio affaibli. Bon, Assimi Goïta ni j'ai une dame 2024. Canada 2025 kono. Depuis Assimi Dona, depuis Assimi commencerait à Sadio Kamara Singoroma tché, anga armée ka tabolo la. Mali armée, Mali dugu keme wolonvla bina bamba tché wale mogo teke kono bi. Assimi ka hamina kote ko ka terusu kele kuban. Fanga ka to ale bulu ali Mali bébé jini aka fokale président yi ko. Ale nyebo de la quoi. Meka kuma mfo meka kuma nela chemanche de la. Meka kuma mfo. Nde on klobena, mbro on klobena, mba o klobena, mfa o klobena. Awa malien mo ba fara demiseni nga beka nga video ngarde ni menga galon teke. Ay video ngarde de bi dati dimanche 17 août 2025. Malien on ne makuma halibi. Mais maintenant on a beaucoup chaman kalama. Ni fier ton courant de dame tola c'est ko tongara bulu. Wallahi. C'est ça. Et état-major konana ordre kumbe boyendi. Sadio Kamara kume ka armée géré wakati 2021, 2022, 2023. Malien anga bara be kunkai. Depuis Assimi Goïta commencera kabe saran Sadio nya. Ko fanga be Sadio la armée la trop. Ale reida aya sendo armée ko la imay ambe anga ali Bamako be ka attaquer. Wallahi malien. Ali courant. Ni ay courant tege ni fo nana Assimi Goïta ay courant ko fana yelema ko kata di. Ima Assimi Goïta re tanti ko Assimi de be ka courant gérer. Et président contre ni le kanga ke e mais président ere ka wuli ko fe ka fin beta et ministre ma lebe tla ka fin do créer mumbe ka barake e place la aya ke shogel la si ça avec aya ke ministre de l'énergie là Mali ministre de l'énergie o ye Batulu Nyangdi Mali chamanto do et ministre ya togo be la mais Assimi Goïta ni mogo wéré be ka barake e place la avec Mali marati ma Mali be ka binga ta faire bon armée flena a fleka armée de halakita bon a une chaîne de commandement mun créé sorasi do de murutira ko ni mana kodi c'est-à-dire que abila fossa non Amérique Pentagone Donald Trump ka foko ayi ko ordre be bo Maison Blanche de la carte boy c'est-à-dire jamana tableau ye munye jamana yere sigi senu Assimi be ka be bakulu yelema ka yere sago ka ke yere sago ke avec ka febe ka chite ka ke here malima bon ayani chaîne de commandement mun créer ça ayani fait mun ko conseil supérieur de la défense de pas au créer ay Sadio Kamara daboko chamana ani Yamusa Kamara de bo gérer ça de pas de nous là frustration de la armée konana ima Assimi Goïta de pas Assimi Goïta sendo armée ka coopération ko ni fona frustration de la armée konana ay ndam le 2024 di armée commencera ka décès à partir de juin armée défaite mon ke tenza watem Allo opération Assimi Goïta kundabala. Ça n'a été qu'à Sadio Touya Kaga Barake. Sadio ministre Numandi. Aya de 2021, 2022, 2023. Ali terroriste tant qu'on sait qu'à faire n'oga. Tellement Sadio Koumbe Barala. Au tour avec un faux fan bedron, à Sraka Kobe Samaka Boboulou. Qu'on a les Makobo à Sadio Bloko, Sadio Besson à coup d'état Kalila. A fleka Malla Sigi Kofe. Des pays d'ado Fanatouni à O Benyarami. Ate poro nya ate poro para poro nya ni mi poro la kadama obetlala. C'est ça. Malien film de biviro ayala biviro be jeya donde. Mais na le don mba fo don aka fami ante perisi kuma la quoi. Yara et chaîne de commandement obe relevé obe état-major de kanga décision ta. Si ça état abina fossa le ministère de la défense Sadio Kamara effacera de ça. Mali ministre de la défense Assimi Goïta est décidé ça ani Yamusa Kamara général Yamusa Kamara de Mali ministre de la défense pratiquement théoriquement Sadio Kamara yayi c'est-à-dire que qui est ministre mais tika barake ou ye kele chamanke o kele buruburu de sorasi do de ko nie mana ko de sorasi fefe banaya be mene sorasi bafla yara sorasi keme shegini bi wolo vlani duru de kuma Assimi bulu si ça yele mana ka ke wakele ni koy kle flana sorasi hake mu minena semaine kele ngona be sorasi baklimbo
ko fe ka so Assimi Goïta tama ni ma soma u bi minɛ k'i don kaso la surasi bɛ Assimi bolo kaso la ka ca ni civiliw ye donc nin ye problème dɔ di mun bɛ dogo la o t'a bannen dɛ Assimi Sadio Kamara bɛ to k'i dogo ka taga fɔrɔn na ka taa surasiw la nisɔndiya ka taa misiw faga ka nisɔndiya kɛ ni sɔrɔ Sadio Kamara b'o min fana kɛ hali don min na o tun bɛ arrestation ni fɛn na Sadio Kamara tun bɛ nord la Sadio Kamara bɛ mobili ta kuma dɔ la k'i dogo ka taga bɔ a ka surasiw la o ye Assimi dabali ban Assimi ye chaîne de commandement caman yɛlɛma c'est-à-dire ka fanga ta e ma da diɲɛ mɔgɔ si la hali ni minnu ye coup d'état kɛ i ma da u la Mali yɛrɛ ka ci sa Assimi ka sira t'o la fanga ka k'ale ta ye ale bɛ fanga ɲɛɲini de la fanga kan ka to ale ta ye cogo ɲini et puis a tɛ ka baara kɛ sariya kan hali armée sariya a yɛrɛ ye surasi mun ye o sariya o kalekan a tɛ k'o bato fanga miyɛtɔya bolo ka état major dabɔ armée ka décision na k'o yɛlɛma k'o kɛ kilanko ye o ye armée mɔgɔ caman fari fagaw kan bi a jira troupe ka morali kan bi ka n'o fara batulu ɲanko kan parce que ni armée ka gérasi b'ale bolo a bɛ se ka marché caman di batulu ɲang ma sans passer par Sadio Kamara ali nema sagara ko armée ka marché k'a tɛ di batulu ɲang ma donc a ye force bɛ yɛlɛma yɛrɛ ka côté la sisan pour que a bɛ se ka sago kɛ dépôt de kɛra Mali chaîne de commandement na problème de bɛ yen ala ka don o don dugu jɛ problème de bɛ yen bon a ye Sadio Kamara fanga dɔgɔya mais Sadio Kamara ko ka di surasi denmisɛnninw ye Sadio Kamara ko ka di surasi denmisɛnninw ye Sadio Kamara bɛ to k'i dogo ka taga fɔrɔn na Assimi Goïta bolo fana kalama ja tigɛra ko Sadio Kamara ni surasiw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kojugu a tɛ lafiya a bɛ keleya ye ko tinba a tɛ poroɲa a tɛ poroparapo a ɲango a hasidi ni ɲɔgɔn ne ma dɔn nin ye hadamaden maa modèle min ye a bolo ka fanga in k'ale e don dɔ la a bɛ f'i ma ko président kɔrɔ o kɛra i balolen o kɛra i sago ye o don dɔ la dɔ bɛ e Assimi Goïta remplacer Assimi ka problème tɛ politicien dɔrɔn ye Assimi ka problème ye fanga miyɛtɔya de han Assimi ka problème bɛ o de donc Sadio Kamara bɛ mouvement minnu kɛ ka taa surasiw yɔrɔ o mandat ye Sadio Kamara ni surasi denmisɛnninw ka di o bɛɛ bɛ dig'a la maintenant sisan o ma Abbas minɛ yan ka Nema Sagara minɛ ka mɔgɔ caman minɛ u bɛ ka baara de kɛ sisan u bɛ se ka Sadio Kamara u plan de bɛ ka dilan u bɛ se ka Sadio Kamara nege bɔ maliyɛnw na cogo jumɛn n'o kɛra parce que u bɛ nege de bɔ mɔgɔw la u bɛ ngalon de nɔrɔ i la k'i goya mɔgɔ ye ka sɔrɔ k'i minɛ Sadio Kamara bɛ irisi la je pense ni ma fili a kan ka na bi voilà ni Sadio Kamara nana dɔrɔn ko ka taa minɛ aéroport la dɔw ko ko ayi ko man ɲi dɔw ko ko k'a to yen mais u ma bɛn fɔlɔ dɛ u ma bɛn a la fɔlɔ dɛ mais Assimi Goïta bɛ fɛ Sadio ka minɛ di généraux fila bɛ olu ma sɔn n tɛ fɛ k'u tɔgɔ fɔ généraux fila non i jɔ n ka kelen tɔgɔ fɔ voilà Assimi yɛrɛ bɛnkɛ Dayiru Danbele yɛrɛ ale bɛ Dakar sa a y'a ka doctorat sɔrɔ o ko k'u kana se Sadio ma dɛ Dayiru n bɛ Dayiru fo o yɔrɔ la kojugu kunyanfan ye général Yamusa Kamara de Yamusa Kamara de kojugu kunyanfan ye hali ni Assimi Goïta ko Yamusa Kamara ka tasuma minɛ a tɛgɛ la a b'a kɛ Assimi ni Yamusa Kamara de bɛ ka jɛ ka nin ko nin bɛɛ kɛ Dayiru surasiw minɛli yɔrɔ o man bon Dayiru ma ten kosɛbɛ yarɔ Dayiru ye Assimi bɛnkɛ de mais ni mun ye tiɲɛ ne b'o fɔ wallahi Dayiru min ye Assimi Goïta bɛnkɛ Dayiru ma sɔn nin ko ninnu ma dɛ Dayiru ko a ma ko nin man d'ale ko nin m'ale kunkolo minɛ ani Yamusa Kamara de bɛ ka nin ko ni Saliku kan ani Modibo Kone ani Ablaye Mayiga ani Sanu ani ministre de la justice ani Batulu olu mɔgɔw damandaman de bɛ ka Mali ta otage la donc voilà les faits o bɛ fɛ ka Sadio minɛ mɔgɔ surasi fɛn fɛn minɛ a bɛɛ Sadio kɛrɛfɛ mɔgɔ de a ye chaîne de commandement minɛ Sadio la mais ale yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minnu kɛ ka mɔgɔ minnu nommé o mɔgɔw fana ni Sadio ka di o kɛlen bɛ ka Assimi dɛsɛ ka sinɔgɔ
Asimi sigile me palais ko be balika ko Sadio Camara be mukti abe balika me ko Sadio Camara be kai Sadio bi dugo ka taka bo aka surasu la kuma be ma ta fodi awa Sadio be takali chamanka aba chamanka mobile le fanana atita avion na chamana utaro dalu me Sadio bolo Asimi re jatikele me est-ce que Sadio tana ne ka da Congo dondola c'est-à-dire a jatikele be la fialenta te sino atel lafia anyabe Sadio la ina fo menasi. Bon, ana ali munu ye kurita ke ali charti folo mumbe ima Asimi ko election te folo ko fale ka to fanga o to dore charti folo mumbe u yera da sebe Asimi Goïta kunga démissionné de 4 mois Maliki Diaw be Asimi remplacé no kra Asimi election ke u yera da sebe ne de kuma kan tede u yera ko kubeta election o Asimi Goïta klara ka sran ko murke do ka ma ko na fanga di Maliki Diaw ko Maliki Diaw te songa fanga la sigama Muribo ko ko kale sigura ko ni Maliki Diaw e fanga ta doro kata di Asimi mabile o yo bo mate Asimi ne bi nommé katla ka baraka e place là depuis la kandama président a ñogon président jashile Mali histoire la aya ke Seydou Traoré la ali a yɛrɛ wolowolo tante a tɛnɛmuso Asimi Goïta yɛrɛ wolowolo tɛnɛmuso o de ke Mali ministre de l'énergie o ko wallahi kale te ka se c'est à dire il nommelen bɛ awa wara be soro yoro Asimi Goïta be fe ale yere de kaye est-ce que président ministre de la défense ministre de l'économie ASB ministre de l'énergie ministre de l'agriculture ni ala chaw mo arama de kelen kungolo bi se ko beke ko be supporter ko ka nyuma yema Asimi be ka Mali gérer tant choukatla donc ka fo nyana Sadio Camara mineli fere o le be ka teka obulu ne de fle ka kuma fana aseba ka da ntaro nu bena se ntaro nu bena bela ou benu tana bela en tout cas Asimi Goïta be fe ka Sadio Camara mine ne segu tungara ne da fo yana sorasi kota fa fela o mo te réseau kan ko ne bo ka fo ibisa ka ne soso parce que ita idai mais ko be la bande de tama abisa ka ke personne bolo Asimi baba ma Asimi ba woro na bi abe fe ka mo mine bo Sadio Camara di a benin courane teme ka tiende fo ana yaro madli ko fa nyonte wallahi abe fe ka Sadio Camara di boui mais Asimi juga kele te Sadio la Sadio na Asimi be kele kuma be mais ne Sadio micro ta dora be Asimi to duma fo mais en réalité umani de maka tiende fo ana bon Asimi Goïta ni Asimi Goïta soso ale bolo be so kan kurita kalila ora to surasi bade mi ale mabolo kasola ani muru ko ne be ka surasu mine dron surasi munu ma so o de la kama ou be ka be mine donc o de kundo malien munu me mbora kan yoro de fo ana de aya se ba ka da betla kan ga tien sikima donc malien munu me France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no be Senwave application télécharger ka téléphone ko na Senwave application télécharger mo ko ngulon morna bo diga Senwave ko seji corps ma be ga corps mudu na ne ga corps mudu no i fenga 10 euro be na ya were tay o 10 euro ko fe aba aw so mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ka orange ni ka to ko mo 40 ga na war ci ma ba so orange mo la sur place war ci go flata to na sara war ci go flana savana bara 1,99 c'est 2 € keme fladron Senwave la solution donc malien o de kundo akambe cha ay aketo mena ni fan ira la rapidement ya nga bo vidéo la voilà donc a fanyena angan chesri jamana ibejo mais jamana ibejo tieni kana netendu ko la malin kada mbela jele akadi aw chugomi mali kara aw chugoma kadne siku tungarati mais de ngene mu fanu fana mali bejo de ma te jongalunga de mais mali bejo tieni kam o de kundo malien voilà na Senwave photo de quoi na Senwave application télécharger abene ka corpromodo urgent dro 10 € bina ya tay nkanu me mo la Senwave application télécharger ka ne ka corpromodo urgent o de kunda ka be ciao